an balima ani ɲakuma bikibara an b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabado kidal fasoden jɛkulu kɔni caman bɔla ni ka tagama kɛ k'u ka nisɔngoya yire kalanko la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ ekɔli kɔni tara mali kɔnɔ a bɛ kalo kelen bɔ sisan nɔ nka olu ka mara kɔnɔna ni o ye kidal ye ekɔli kɔni a ma ta yen nɔ hali bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ ekɔli karamɔgɔ yɛrɛ tɛ olu bolo ni wagati in na ko ekɔlidenw kɔni olu bɛ taa ekɔli la cogoya min na olu bɛ segin ten cogoya la o ko de kɛla sababu ye u wulila ka tagama ka bɔ guvɛrnɛra la n'u ka u kun da sema biro yɛrɛ fɛnɛ kan ni kɔni u ye u ka nisɔngoya sɛbɛn kɔni k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma ko u k'a lajɛ cogo suguya bɛɛ la ka dɛmɛ don olu walasa olu ka denmisɛnw ka kalanko kana na tiɲɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni jigi ye u ka denmisɛnw ye nka n'a fɔra ko o denmisɛnw yɛrɛ fɛnɛ olu tɛ ka se ka kalan ko o kɔni o y'olu haminankoba ye kibara wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ye mali den mara yɔrɔ bɛ yen nɔ n'an ko a ma ko pupiniɛri olu kɔni baarakɛlaw olu bɛ fɛ ka taa baarabila la ni o bɛ daminɛ kalo kura tile 6 o baarabila in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ sabula olu degunnen don u ka baaraw kɔnɔla la k'a bɛ wagati jan bɔ olu kun y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka olu ka baarakɛlaw bɛɛ ta faso baara la olu ni baarakɛla ninnu yɛrɛ jama bɛ taa mɔgɔ 100 ni dɔɔni na nka jamana ɲɛmɔgɔw ko ko olu kɔni u tɛna se ka o mɔgɔ 100 ni dɔɔni kɔni bɛɛ ta ko nka mun kɔni ye mɔgɔ 51 u bɛ se k'o ɲɔgɔnna ta ko kabini o wagati fo sisan nɔ mɔgɔ kɔni ma se ka ta o la fɔlɔ ko wa fɛnɛ olu kɔni lakanalen tɛ u ka baara kɔnɔna la sabula ni ɲɛmɔgɔ minnu sigila olu kunna ni o ye directrice ye o directrice ninnu dɔw bɛ se ka baarakɛla ninnu gɛn wagati min y'a ja ale ni fɛnɛ denmisɛnw ka lakanako o kɔni fɛnɛ sabatilen tɛ sabula olu kɔni ka cogoyaw tɛ a to u bɛ se ka u wasa don denmisɛn ninnu na ka ɲɛ cogoya min na ko nin bɛɛ de ye olu ka kɛlɛ kun ye u ka se ka olu denmansaw ni olu minnu de bɛ u wasa don den ninnu na u ka se ka olu kɔni ka baara nɔgɔya u bolo k'an bɛ wagati min na i ko sisan kɔni lanɔgɔyalikɛla dɔ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye intermédiaire dɔ ye o kɔni bɛ ka fɔ ka bɛn kɛ a ko la u ni minisiri cɛ ko ga kɔni ni o mana ni sɛbɛn b'a yɛrɛ olu kɔni ka mɔgɔ 51 bɛna taa faso baara la kalo tila tile 6 kɔni fosi t'a bali olu bɛ taa o baarabila in na an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka tulomajɔ la